ala kana maa si gɛnfɛn kun i la walahi ala kana maa si gɛnfɛn fana bolo. Ah bon d'accord. Il a couvert ton hasidi fana ma sisan. Nyengoya. Et puis il a juru ina fana et puis o y'a bala ko tana mawli fana sa. Ni wala muso tɛ n bolo. Ah non muso t'i bolo. Bon ni yɛrɛ de ni tɔɔrɔla muso bolo. Muso ko janfa bonyana ko. Non. Ka don mɔgɔ in n'a fɔ bagan cogo di. Ni tɛ ɲini kana da in ta tigɛ ka bɔ yen k'a ɲin kunna ka na n'a ye. E bɛ fɛ ne k'a kɛ cogo di? Oh mais il va na kan k'i loyer ka kuma mo fele plus ka yiri jɔ fo da la. O kɔni na kɔni. I tɛ n ka nasɔngɔ di yan. Donc n bɛ 30 000 de d'i ma. I bɛ n ka nasɔngɔ nati. Ni nasɔngɔ ma di n bɛ taa ɲɔ folobali k'o tobi ka n'o cɔngɔ i da la yen. Wala tɛ fili kɔnɔ. Ah comme gara. Ala kibiti. Mɔgɔ i kuma ni mɔgɔ min o bolofɛn fan fɛ i man ka minɛ ka e ma dan ne na musoko la n'a fɔra k'i tɛ ah non kuma kɔni tɛ. O kɔni to yen fiyewu. Hali ne dala sula ka sula musoko la ka tɛmɛ ile ka fiyewu. Ah ile mɔmu ɲɛfɛla y'i bolo i ko mɔmu tɛ. Ne m'a f'i ye. Mun kɛlen? Ne m'a f'i ye. Ah encore ho. Ne m'a f'i ye. Ayi ne m'a f'i ye. Ah t'a la dɛ. N'i ko tiɲɛ n'i bɛ tɛji nun na sisan i ka fuma tu. I ju ta ka bɔ n ka so. Ah non kɔrɔ. Non ala. Il est de quoi là? Hein? Ah non, merci. Il remercie. Il remercie. Bigé. Wa ite min kalama n b'a fɔ Sofiya ye. N ko a bɛ ka don filiba de bɛ ka sɔrɔ. Fili min n'a y'a kɛ a t'a ɲɔgɔnna fili kɛ. Non, merci. N'a y'a den fa to yen ka tugu e kɔ. I ma ne dan kɔli ma. Hein? I ma ne de dan kɔli ma ko. Ni tɛ kɔli. Attends-moi d'abord. Eh kɔrɔ i ma ne ɲa ye. I ma ne de tan na fan kɔli ma. I t'o ɲɔ kɛ o kɔ. Ah ni ala. O kɛmɛ wolo dugukolo ka min ne la fan ta kɔli ma. O kɛ tɛ yen. O kulusi tɛ diɲɛ kɔnɔ. I de kana bɛ ka ni tɛ miiri k'a fɔ i ka kɔrɔ ma sisan kɔrɔ mais kojuguba de k'i la ten fiyewu. N b'i buwo fo siyɛn bi wolonfila. Ile. N b'i buwo. Ah il a matériel m'a bɛɛ tiɲɛ bolo yan. I ye baara kɛ ni fɛn min ye dɛ, i ye fonctionnaire fɛn min m'a bɛɛ tiɲɛ bolo yan. Et puis i y'a fɔ ko n bila kɔrɔ. Et puis k'a fɔ ko n dangade. I fana dangade b'i dangade i tɛ se foyi kɛla ne la. A tɛ se foyi kɛla ne la. Kiribiti. A ko mun kɛlen? N kɔni bɛ kuma dɔ f'i ye. Kɔrɔduga kan bɛ yan a ma sɛbɛn kan kɔrɔ bi. I bɛ ka na don ni kuma min ye sisan. Jumɛn? N'o ye somaya kuma ye. Somaya kuma i t'a fɔ k'i bɛ ne bon wa? N b'i bon. Walayi i ye ne bon i bɛ n jɛ. Ne k'i jɛ. N'i ye n bon dɔrɔn n bɛ n cɛ i bɛ tɛmɛ. Ne b'i bon hali. Walahi. Non n b'i bon. I tɛ min kalama. Eh ala mɔgɔ min k'i da ale de b'a dɔn ni nin cɛ n b'i bon ni ala. Walahi. Hali ala b'a dɔn ni nin cɛ n b'i bon a b'i don. Walahi a tɛ n sɔrɔ. Ni ala o to yen. I b'a fili n cɛ. E jɛnɛkɛla. I garantilen tɛ. I de garantilen. E ma i kɔrɔkɛ ka dugukolo feere ka don. Ne ko kɛ i ma mi denmuso jɔn de y'a kan. I ma mi denmuso jɔn de ka kɔn da dɛ. I de ka kɛ pewu. Jadɔ. N'i y'o fila fo sisan n bɛ yɛlɛ kan. Kalan ta kɔli ma. Min tɛ koli ma. Kalan ta kɔli ma. Min tɛ koli ma. Min tɛ fɛn ma min tɛ koli. I ka maga. Min tɛ fɛn ma min tɛ koli. A dabila kɔrɔ. A dabila kɔrɔ. E ka fɔ. A ta mɔ bɔ. N'o kɔrɔ ye ka ko la Mali la. Non. A ta mɔ dɛ. Kambi. Kibi. Kiribiti. E bila koro kiribiti. Ni mi jaki mi kantigɛ sisan n bɛ muru bɔ k'i kantigɛ. I dala mun kan? I bɛ jɔnni bon. Ka ne bɛ yen. A bɛ jɔnni bon. N'i bɛ jɔnni bon. E kiraba. E ka mɔgɔ bunta de ne ye. E de ka kan. E ka mɔgɔ bunta de ne ye. Han? I ju tɔgɔ wuli ka bɔ n ka so. Bɔ. A ta mɔ. N'i ka bɔ. Non an kɔnɔ a ɲɛ n kɔnɔ han. Kan de bɛ yen. I yɛrɛ de bɛ yen. E ma k'i bɛ ne bon wa? I yɛrɛ de bɛ na. N bɛ bon. I ju ka bɔ n ka so. I yɛrɛ de gosira. A ɲɛ n kɔnɔ n tɛ foyi fɔ ne fɛ. I bɛna mun kɛ? I man bi. Awɔ. N bon. Ne ka tu la ala kana to na fiyewu. Ne ka tu la kɛ kana to. Walahi i tɛ min kalama. Walahi. Wa hali ni kunkolo ye kɔngɔ in sɔrɔ n'i ma taa f'i kɔrɔkɛ ye n'i m'i datugu polisi la i ka kuma tu. N bɛna ɲɛ o. N bɛ tila ka taa déclaration kɛ sisan. I tɛ se ne na o ne la kulusi. N bɛ taa déclaration kɛ sisan. Non ne la kulusi de y'a kɛ. N bɛ déclaration kɛ sisan. A to ɲɛ wala n ka da kɛlɛ ka kulusi ye n t'o dɔn ka di. O tɛ fɛn dɔ min tɛ kɛlɛ kulusi. Bila koro. I fana bila koro. Ɲɛ. I bira koro bi i bila kulusi ni. I bɛna sɔrɔ yan. Voilà. Dangaden i bɛna sɔrɔ yan. I fana dangaden. I dangaden bi dangaden sini tɛ taa foyi kɛla nin na. E kosiya. Ne. Kambi. Bibi. N b'i bon. Se bi wolonwula. Wa n bɛ taa f'i kɔrɔkɛ k'i ko k'i bɛ n bon. I ka fugariden kan kosiya tɛ mɔgɔ kɔrɔ. N tɛ s'i ba yɛrɛ kɔ. A ka ɲi. Ne tɛ fɛn f'e ye. Ne tɛ fɛn f'e ye. E bɛna nin sɔrɔ yan i b'a dɔn ne ye cɛ min ye. Bila koro.
Jalga tewa. Jalga. Jalga te. Ba jalga te bonoi. Kele dimi jalga. Muso ma. Karate. Jalga ne ki wole ngona na fenibo. Ni maimba. Ha? Mbene wa. Ne kababu dai. Depuis yin fe ni ngan to ko fara. Ite ga do ira na ko fini nyera wa. Jalga ni defe ni man ko mo to ira mo la. Kai la ke duare te kribiti la bono. One ka nyere nya dinma. Na nan du nka iri la na nya na manya. Na manya imana fani ntana tabo. Yera to ko boton ko non flow. Atogo gorongono itogo folo. Nyina ni itogo. Jalga chana ndimi iro fi. Kanyina ne sata kunturu ko. Bane u. Sata. Itna kuma kilin fiya. Nyena wo. Imanya we. Ne ga sirata. Nyena na nyina amuna. Ki nyena wa kimanya. Ama ne ga sira de bola. Uve ne dungari de. Uve ne fe nyimere be nyina. Oui. Jalga munu fela. Ama nya be jumere la nena. Jalga, ema sino suba. Laban. Ema sino. Jalga. Sino ni nyaro. Ale ma senfona alo pre ko nyal. Ndala, na monturu ni hali mana ni yaro ko ni kele bo mako kare. Na wo. Parli ni alo fu. Na fe ni hali ma fo bo mako ga kuru ndu na bo mako ya sha. Na samrate. Ani mo ma fo na msoro ni yere bamako ni yere na me choku ni bole bamako ya sha kana fo ko ne la ola be manya mala ni be ne ro busitu Jalga ni masno suro teni nori Jalga ini chele gelela ni chete selima teni nori de nte hali suro ni kribiti bole ana mejaila yofi kinya kumu mo ko te ya ko kelegela Kalabanchi ko ijo ne kan taja ayo ka mure foi kiribiti ijo ne kan taja bi ne ma nte ka babu dai iyera ba do ki nyena ibe kla kan na nyini ga tubunu ki nyena wa biyeran dusuma ndinya ala ka mafara ka bonna ire ni chiti la chibenina ito fogoro ki dusuma ni la mbaile masiganya suro ala ke ni brange ma kala teleflano kumba ile ni ko la fiale ali suro ne ni kibiti bole be ja dambela ele tonyo na comme nous ayi ka to ko muna ne me to fo ko jugure ne me to fo ko jugure wa ko jugu tam te ko afi ayo ko ye ka mana ka mene fo abo so kana ito goro kana ko kana to fo ye ka mana ka mene fo ko kansila la ndo sila okuro ne de masala kasimuno ko ni ora kuma ere bolo ka tegesa ilo ite mona ka fa kumboka ishi yono de ne kribiti an kon mana shala kon o fola fe ne na be fo dane oro ne ma fu ere fo ka frala amra shala ili ala ni kate ili ala muka ka bulma de ka fo ki furu muso de defio muso ni ke mi kala su kono go e ginodi ya na kana na ko da kene katimana na kula ne no da kene ma ne na mun fe na kene ma ne kan ga ansi da anjala amma ai mo mana shika baro ke polisa ka jarwa ne ka moto jo san play kana mana ka fola ka fo ko kwansi la ansi la mun kele ne ko ale jalga fe jalga na nyakum jalga ne fina no fa na fo ta ko jugursa ai mo ni che mana ke kele la ya fo kan shi le menjala to ama siala ishi yote ha kana mana ka fo yi ha go fo mo ku me ba jo tiens ta fait ki to cha mun pourquoi ye ka decision ke ni mo che ka fo ko kansila anta silale ki yere la jam wo nyokro ke ya fo kante sila ina ala nkrache uto yi ha fani mi la woto fa nyame nyali ba ha nyali ba o kon to isa ni imani kala de
ni manya o mu sema ko to fanyuma ni fa folo kribiti ni nyale o fodro ko nyale o foke bon ko ti na bele kama ne mana na ben ko e to goro e na fa ko ni nyale o ko juguri wa o foko nyale amabanwa meleke ko ti ko ro et tu es bolo min ka wasolo ni bro o bolo ta ya sata ni alambe fiya de la sunguru ba ta kala ya fi voilà et tu sunguru ba wasolo ni ko sunguru ba ke ya fi be fiya de la na yaro ye kele ya fu go dame jo ne kele la toro de jo ne kele la yaro benate ka da mo lati ne ma no be ele kama wa ajo jo ne de kele la aha ko fayi na o yere la ja bade ni mambu ma de ala yere la ja mo nya krote sono jalka ya nunu ekele I jogo le tra so ko ran kina la jaga ina le ba ko ya juma nori iki yere kam go nyana ya fo kitene fe ka soro yin ka fa i man kene re fio ni na be le kama ni kanya ita ko nyale ni ka lunga ma wabo ya ko voilà ni ka lunga kama wabo yi kana ko mun fengeli ate e pia ate dam na fio ko fi ha dan kara biya ni te dam na fi ibra dam na sunu ko na wallahi me fi de la ina le ba ma ko ni ko ni ya nka do le fra la bena ayo ya kula sa te foi fole nyina et puis kuma kan do bolo ka fi ha kamalen ku dan to ay to kana ko bara ya korojo kamalen mi finance kata fa ke dara kamalen ni bana ndolo ha nta fi ali yafu e kan timbali ne kay te fiu i kana fo fiu mo suari et puis ay de l'autre et puis wal ate fala do la fiu et puis ala bara min ka la mike be du ko no fiu so ndi te fiu mo mi ala na ka wa mo la si se kuru so ena si se so ena o mo nyimande utemo nyana ma ili yena ka ba ila fence la mai tala ai amana na mbenye kunti ka kumbe na bana freke yi wana fani yi wana na fani daraja ha freke yi wana fani daraja ko kuru daraja ya be la daraja fiu o de kanyi freke yi na wala ko fen ma ne bo kuru be to hey mun fengeli na boka ngana kana ay taka bonga dala datigi kele manzari yan durate mo ko si bolo ka jonga dala ka kuma ke ay taka bonga dala kuma chama manjini elo ela fule ika sunguru ne mo wa ba ika ne mo ne kama afla be de iko to godi jo fila afla funa ka te ifana ka ifla de mo wa so ne ko ni fila bara ko to le fi o ko ni to yi fi o ma ko kila fi ko to yi fi taka bonga voilà e bi manana ka fo kumbanga o ko ni to yi fi o ali ko te se ka fo ko ne boda na ya o ko ni to yi fi o na ka tere ko dolo de ko ni mo wa dolo ni bi ko ni ibra ni manana ka fo se mbi punyo si se mbi fiye bo si se ne termine ka fo ko ko muso li fi mi ko ju kila si se mona mana ka fola tin daze mur ima kere de farila ibse kan na me ha ka fa ki tigere ga muso bola ima kusa isabarte i bulu le dusula ni mashi kan al mala ya ka saka ni degere ga muso bola ni tiga darane kan jema dungo nga wela feni kuru ha kana dino kuro ni parce que ibse ki ga fali muso en buga sura ni magarane na iba sido mais ibse ga fali muso ti se foi kela e ga magarane na ne ki ko si akatia ne ki ko si akatia ali mo mtire de fio ne ko si ka de fio ile kane mako fali ni wana kala bisro ya ko nyo abibune foke mubo no akake nyama nonte ala akanyi ala security kala note ne bi swansa ya ko no akanyi seta ikande ba ante kela ko mindora ne ko ante kela ko la go gawore be kele tantambolo gawore be kele tantambolo anta kan ko ka je ka pardi shokain la kasain blamba ela ete he ko nyamonye ha pourquoi muso jole ni yi ki dekuli ko tini est-ce que kan ala ka mi bone kuna bani ali nte fe kan dado idala tellement kuma chama manne quoi bla est-ce qu'il la tête tu es malade ala frère fra la e belo ona se mare ay ma fa ha ya fa ekle muso de ne ya fa mo I korege muso de ni mo makara ne ba shido makana ka file doro bita do de awo bita yo ali kunu ngani ma yinkuna wala kami ito ta ka ibla ida kono awo je m'en fous
attends-moi. Ni chitilan. Ero ni Ngi kana magana. Alors, Ma yi hakli taramindi. Sima. Sima tani. Ay sima tare. Voilà Malheureux. Attends-moi. Eme. Trin jonje. Inneche. Bi Trin jonje. Kana makana. Nti mo si ka bulu la kasakula. Mblan tranquillement. Bon, ni ka fouille ti le fait fiu. Ni mugu ti le fiu. O ko nu to fiu. Aha. Ne ka tulu ni ki fait. Ota I doya fouille tendu sukuna fiu. Voilà. Ni mugu fouille ti la fiu. Voilà. Et puis comment me fois ibro nyo fula fois mi ta ki la si te benye na ka fo ko ne bobo ko ne. O ko nu to ne de boni doya ha. Aha. I che to fa wati ne de boni doya. Voilà. Et puis ni mo na ka fo ya fo chata de mo te fo na ma ha. Ila beka nyomi edno ne na nyoni ya fiu. Kula ngodi ne de asarala. Ne de jiwori sarala ya. Voilà, ngoro yete kula ne de coupe kele ya. Voilà, nkanga boya ka do ka fiu. Ni mambu nya mi re yira ha. Voilà, ko fi. Ni nyinga hesh, ibe na de. Jo. Na kuma. Ijo. Atelier. Atelier ne bu. Ema bikete ni fe. Hein? Ni nyinga. Ah, ni la ko fo itile fe. Ne la ta do jin kono kiri biti be no ale. Ne ta do jin kono e be no. Ni mo ko bi. Inte ka ba ko. Kiri be na ni no. Ali doro ma kele me kula. Mo ne chere be baloke. Ni che ka shodi. E ga doro me de be na jara de epsi na jara ne de epsi ka to din kono na ma jani e bi kuni kalata e be bokena ma ni to do folim de ya ne che ka shodi ni ne ko jio fo o de be ke ni to do o flen ya me ni ne ko amandi nye bi ni mbuso apa kuta kata kenama eke la ben kebe na non ebe munye do ta chene ni kalabanchia ni yugu mo dala kabe kono jio be te do ata mo mra ni nyai Dieu bête donc. Ah non, ne va rien faire. Il est terrain ferré nous connaît parfois bien. Il kana suma micro ta jona ya fo be ka ko nga tere de micro ta jona ya fo be. Voilà. Mais ni ka fait mes balades nda ka me balade da fi. Dieu bête o même be ta radio show de la Dieu bête o na. Yo Dieu bête o meilleur. Be ta radio show. Ni ka fait mes balades nda ko me balade da fi. Il a kuma ta kuma ni ko de tia. Il m'a fo kuna il est déjà connait bon on bla. Non. Affaire non encore ni non adin terrain na la kiso. Ibe so da bani ade law. Ibe so da bani ade law. Ni ko sila ko ntente la chela ko no to. Da bani antanye ke wale de anye. Ega tato la ban. Na kasokoro blali. Ni na furani ni ko nege ben na tugumna. Aben ala che. Ina fa nga fa ade tellement kiribiti ko ka goni tugumna be suemi. Ntu sukume ni ga pene. Surtout aka anaka musula ka sain auter obe shoyin bla auter ne don follow ate jilga ko en kala mo o le bi ka kulangana o jome na tanga to liga fo sa mala da bin joman no ate soro nya hono fenni benoli ala la fenni kirbiti Ko ko ngeli. principal la fenni fenni nole sa e mayana fenni be nene ka bo bi fenni ku nole ayere ti la fenni Man ko. ne kana wo ko ni an i la fenni ya Na suma bo le fi. il a fenni fenni to ja no ku Jo. il a fenni ke O to isa. amu kuro Muso ka natation la wuli. jal ka to isa jal ta ko ni Et puis jeli ka ki dabla ndiko la kan ni. Non. bani jal Malo famille la we jina mbole le fi. Mana kante mana kana mi fo ma fi. ni na finge ato ni abune ya fo ko nyo Onu buluka ikile bolo chen na fi. amne ni aka ta fo ni soni atoni fanga mi ni na bigam fanga de la fi. Akile ko misili ni beta. tous les février ko leshu Ni bi ja to ni bi na lo ni mo ti abi fa ya fi. Abra fo kai kele ki fa ko kai afo kite kele wo. Ni e kuma fa ya. akulo chenena Fatu mo mi na ile.
n kɔrɔ in taara waati min na an y'a siri la k'a labɔ nin kɔnɔ ni ala ka wusu yan ka fɛn bɛɛ d'a kan k'a siri k'a labɔ n kɔnɔ fafin yɛrɛ yɛrɛ de nafi ni ala i kana sɔn a ye a bolo ye kaman kɔrɔ i kana sɔn ma fiye n'a ye kuma kelen i ye tapasi de wuli a kunna i kana sɔn a fiye fiye a ye barikɛra ko fɔ ni waati min na jeli ka la fa ko an bɛna fa jama don ɲɔgɔn na han jaga ne yɛrɛ tɛ k'an bolo jugu don dayɔrɔ ala i m'a ye ka ne n tɛ kuma la fɛ i m'a ye ka jama ɲɔgɔn kɔnɔ i b'a ye n'a ka tɛrɛ ko i ne de kuma na ne ma f'i ye ko muso tɛ n dalamina mɛ a ye n dalamina n ka mun bɔ a la ne yɛrɛ dabali bannen nin ko la pewu ne yɛrɛ tɛrɛ k'i la ye sa n ko na kiribiti falen n tɛna kɛ nin ba ja fa muso rɔ n'o ma falen fa fin de na tɛ fiyewu fa yɛrɛ yɛrɛ de y'a e fatɔla marama ni mɔgɔ da fɛ fa wulen korokoro mana kɛ adamaden nɔ k'a lamara sibo nɔ kojuguyari dɛ a bɛ taga nin namara yan nɔ a mana fɔ k'a bɛ kojugu kɛ mɔgɔ la yan lulu a bɛ kɛ baara dɛ a tɛ se fɛn kala wusula ye n bolo yan jinɛ wusula de n bolo yan tɛ fiyewu a n y'a mani ni ɲɛma ɲini a la a fɔ ko an tɛna so tila ban ne mana ye kɔrɔ ne tɛna o tile bi ka fiya ni fagalen nu et puis fa y'a fɔ ko di dɔn jeli ka jama ne bi fiyewu e m'a fɔ ko fa yɔrɔ la fa yɛrɛ de y'a la fiyewu a ye kumana yɛrɛ ma ten fiyewu jɔ i ka o kuma kɛ n k'o sɔn ji la nka olu na ni n'a y'a kelen na kuma na dɛ k'ale ne tiri ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ jɔ kiribiti a y'o de fɔ k'a di ne ɲɔgɔn fɛ o tɛ fatɔ kani dɛ o kɛlen mana kɛ ko i t'i fɛ fiyewu n'i t'i fɛ fiyewu mara b'a ko adamaden la ka ban a tɛ kuma i kalama se fɔ la fiyewu a kɛ nin tɛ fatɔ kani dɛ nin ma tɛmɛ fatɔ da fɛ fatɔ t'a fɔ diɲɛ kɔnɔ k'a y'i fɛ e yɛrɛ fɔlɔ sa jeli ka la fa ye wuli kuma dɔrɔn a y'i kalo lu kɔnɔ yan an fanicinin dɔ ye ten bɛ an fanicinin dɔ ye ten bafin i t'a dɔn a y'a fɔla tuma dɔ k'a ni bafin ɲɔgɔn fɛ fa juguya k'a fɔ k'a ni nbere ɲɔgɔn fɛ et puis ala ye k'a fɔ a burankɛ kuturu an fa ko bira ale ma an fa ko bira ale ma o mana kɛ tiɲare i ta o tɛna gana i ta o kɛlen tɛrɛ mana kɛ tun b'a la n b'o f'i ye dɛ jɔ ne ma changé dɛ ne n ye n nɔrɔ cɛ i fara sa danga bara wolo a mana fɔ ko kabila bɛ n danga ɲɔgɔn ma kɛ k'an bila n kɔrɔkɛ muso fana kɔ danga de yɛrɛ an t'o fana kɛ ko nin kan ten n y'a ko bila ten n tɛ fini nin di sa n y'o ko ne mun de fɔ fana mana mɔgɔ to nisɔndiya i fɛ kɔrɔ sa ɲɛ tɛgɛ ka fiyarɔ ni bɔ sa n y'o ko a wo sanse sa ne yɛrɛ fɛ n'an ko an yala e ma ne pere cogo nin mɔgɔ kɔni mana pere kɔni i kan y'i cɛ da fɛ ka ɲa i yɛrɛ wo sanse sa ne tɛ foyi sanse la i sabari sa o kɔni sata mana k'a fɔ dabila n kɔni min ɲini fɛ a la ajaratu nin lajaratu nin i tɛmɛtɔ kana sa fan dɛ bolo mana bila ba jeli kan bolo mana bila darɔ i kan ko fa ayiwa a dun kan ko a ye fɛ a kana na wɔ binna i kan dɛ o don mana kɛ ɲaɲa ma lolo ne bɛ sɔn ka takarana furu ta k'a fara kun tellement que denni yɛrɛ tɔgɔ man di n ye fefefe n k'a fɔ ko jalika nka ko ajaratu i bɛ denni lɔgɔlɔgɔ tɛ ne la se mana kɛ ne bɛ den na bɔ an na nu kɔrɔ ne k'i sen n'a yɛrɛ fɛ n t'a bɔ ni ne ye lalen ne de prince fa ko nin kɛra ne bolo k'i ne ma wuli ka n don cɛ bolo la fiyewu ne ma bila cɛ bolo la jeli y'a fɛ ka a y'a fɛ ka n kɔrɔbɔ de ka taa n'a bɔ n ka fiyewu a ko na ɲɔgɔn fɛ an ɲɛ n kɔnɔ ni ɲɛ ne kɔnɔ fiyewu ne yɛrɛ k'i sɔn k'a ye ɲɔgɔn fɛ
Jono. Jelika. Agara chogodi. Muna bila. Jelika tari. Jelika. Agara chogodi. Wale dungo mogo tora la yɛrɛ jema dongo do mogo te ne de be ne jema dongo do mogo te kɔrɔmatigɛ ne de be kɔrɔmatigɛ jɔn fɛ du kɔnɔ hali ne tɛ lafiya n ka du kɔnɔ a kɛra cogo min k'o ɲɛfɔ ne ye sa a kɛra cogo min fɔ ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la walayi e tɔɔrɔ la mun de y'i tɔɔrɔ mun de kun b'i kan ne ye mun siri ka da i kun i dɔgɔnin tɛ a n'a muso u kɛ ma k'u ni da ne ni kan cogo min na ala dɔrɔn de b'a dɔn hali ne tɛ ka lafiya u bolo diɲɛ ma don o don olu de bɛ ne neni a muso bɔra sɔgɔmada in na a bɔra n na ka ne neni sugu mun tɛ na a ma mun fɔ ne ma ko ne sunguruba ko ne bɔrdɛl neni mun tɛ den ma mun fɔ ne ma an ma mun de don n'a fɔra ko n bɛ du kɔnɔ n tɛ lafiya hali dɔɔni ne tɔɔrɔ la yɛrɛ de Jelika a ye neni gulo b'o la nka k'e sunguruba ŋanamu sagamu nagamu fiɲɛ ye nin fili nin ye ne yɛrɛ ka tɔmɔlen ne kɔni b'a dɔn sata o ka ja ka gɛlɛya k'e neni Jelika ayi dɔ yɛrɛ fɔ an ka taa n'a ye donc e bɛ fɛ ka fɔ ne ye nkalon de tigɛ ayi hali n'i ma nkalon tigɛ sa nka ne kɔni bɛ mun dɔn n'a sɔrɔ n'u t'u gɛn ka bɔ du in kɔnɔ kɔni ne bɛ n ka minɛn cɛ ne bɛ taa an ka so alhamdulilayi rabbil alamina Jelika f'i fɛ ni ne kun ye tiɲɛ min kun b'i kɔnɔ k'a fɔ dɛ o de ye nin ye n'i bɛ fɛ k'i ka minɛnw kɔni cɛ n tulo b'o la o bɛ bɛn i bɛ se k'i ka minɛnw cɛ ka taa nka min de y'a ye ko ne ka n balimakɛ labila e a n'a muso kɛcogo t'o la wa n t'o kɛ yan diɲɛ wuli cɛ i bɛ se ka taa ala ka se ni ɲuman ye ne kɔni bɛ dɔ wɛrɛ dɔn i m'a fɔ k'i t'u gɛn et puis fana i tɛ kanga da u ye n'i tɛ kanga da u ye ne tɛ dɔ wɛrɛ dɔn dɛ n bɛ n balimakɛ wele ka na u bɛ na yan nɔ k'u cɔn ka bɛrɛbɛrɛ baasi t'a la o fana bɛ se ka ɲɛ o si tɛ baasi ye komi e balimakɛ ye cɛ ye ka tɛmɛ anw kan o bɛ se ka na ne kɔni ye kanga da i ye kanga da u ye dɛ sinon n'u nana yan nɔ ne b'a dɔn a tɛ ja du in bɛ kɛ fila de baasi tɛ ne tɛ kuma ne bɛ taa an ka ci fɛ ala ka se ne ɲuman ye Jelika min b'e kɔnɔ o tɛ kɛ walahi min b'i kɔnɔ a tɛ kɛ ne tɛ n balimakɛ labila wuladafɛ dunan ka n balimakɛ labila o m'o kɛ cogo di ne tɛ n balimakɛ b'e labila n t'a si la i bɛ fɛ ka tasuma min don ne ka so ka n'i miiri ko bɛ don yan don cogo t'a la don cogo kisɛ kelen t'o tasuma la ne ka du kɔnɔ ka tiɲɛbagatɔ bi de aw tiɲɛna la o sinon don min na e ni kiribiti aw yɛlɛkan kwa sigida bɛɛ b'a mɛn o ni bi fɛnɛ tɛ kelen ye an sɔgɔma Burani nba buramuso kɔri baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen nba tɔɔrɔ se quoi nba Burani ne yɛrɛ nalen tɛ n ko an na fila fɔ nka komi kimisɛnnin ma ban ne yɛrɛ bɛ sɔn ka taa ci dɔ ne n buramuso i nali diyara n ye kojugu sigiyɔrɔ sigi buramuso kɔri baasi tɛ la alhamdulilayi tabarakala a ka di ala kana kɛ jugu an bɛ n buramuso mun ne ni Jelika se ɲɔgɔn ma bi Jalika ne yiri t'a la ko ne ni Jalika kɛlɛ bi nka sɔgɔma dugu wɛrɛ ne wale Jalika fo ne wale Jalika fo ne n'a fɔ n ko komi ne na yugutigi dɔ ma bɔ yan olu na n y'aw mankan mɛn ne na yuguden dama sa o kun ne le n'o don sɔgɔma ne n'a yira Jalika la n ko Jalika ko ne la fini nin k'a ɲale bari Jalika le na ne kumakan juguya o ko ale le tayɛriba walama k'ale le luware ni ko ne ale ka ne la ɲa o fɔ ne n'a ka bɔ o kɔni ne yɛrɛ y'a lɔn ko Jalika dimina ne n'a kɔ don n'a ka bɔ o ne ni Jalika ma kuma kɛ a yɛrɛ kɛlɛ kiribiti ɲina n'o o tere y'a sa o kuma Jelika filɛ e sigiyɔrɔ kelen in na kuma foyi tɛ yen ka ma min fɔ kuma jugu la k'e ma min fɔ a ma ko e ko k'ale ye sunguruba ye k'e ko k'ale bɛ si bari kɔnɔ
ke ko ale b'a kun fɛ sanga ni waati bɛɛ cɛ dɔ b'ale ta cɛ dɔ b'ale bila don waati t'a la bɔ waati t'a la burankɛ hali mana ne o fɔ da ne kun ne de y'a fɔ Jelika ye a sinirɔ k'o fɔ n ko walahi burankɛ kuma in taga ni ka segin wa mɛ o mɛ an tiɲɛ na dɔn ka Jelika ta in kɛ tiɲɛ burankɛ a fɔ da tɛ ne kun i y'o kiribiti min fɔ dɛ kiribiti yɛrɛ tɔgɔ bɛ kuma in na cɔ kiribiti kɔni a ko kɛlɛ kiribiti ɲɛna ko kiribiti ni e de farala ɲɔgɔn kan k'a b'ale dasi a fɔ ne la bɔli ne ni kiribiti mana ja ale la a fɔ an na ci kan ale ro ɲina wurimisɛn ta sa yɛrɛ ala k'i sɔn an na ci na ko ale ro ne ni kiribiti fila mana ja ale la kiribiti yɛrɛ tɛ nin k'i kɛ nin sigi k'i kɔrɔkɛ mago ye burankɛ mago ye ko mun de kiribiti wuli